Sibiri joué kalo kleta an fila samba fila ani muga an duru DMS-TV jɛnɛmuso aw ni ce aw ni ɲantuma aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilinadiyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ kunu juma juillet kalo tile 11 sanba 2025 communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko Ber Essia fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région de kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu kɔni ye reconnaissance offensive dɔ kɛ min kɔnɔna na u ye bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni min kun kɔnɔna falen don banbaci wale mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛminɛw ale ni carburant yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali finitigiw ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni bolimafɛn kofɔlen ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don ala yɛrɛ kɔnɔ ko juillet kalo tile 9 su ni ka don juillet kalo tile 10 kɔnɔna na sanba 2025 dɔnni mɔgɔw ka brigade mobile d'intervention olu kɔni u bolo da bolimafɛn dɔ kan min kun kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna min ye cocaïne ye n'o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni gɛrɛgɛrɛ ɲagami foyi yɛrɛ kɔni kun t'a la a yɛlɛla k'a fɔ ko nin cocaïne kofɔlen giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa fo kilogramme 25 yɛrɛ de kɔni na cocaïne kofɔlen ni ale yɛrɛ kɔni kun firila a kun bɛ na miliyari caman yɛrɛ de kɔni don maaw kunna ko nka dɔnni mɔgɔw ka brigade mobile d'intervention u sera ka u bolo da ni cocaïne kofɔlen kan Zantigila mara kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Bamako kɛrɛfɛla la ni o ye Mali faaba ye Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 8 sanba 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta min ye transition charte yɛrɛ kɔni yɛlɛmali donni o ko kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa ale bɛ charte kura yɛrɛ kɔni promulgué o b'a yira k'a fɔ ko ni charte kofɔlen ale yɛrɛ kɔni bɛna labaara don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali kunnafonidila dɔ ni maa dɔnni yɛrɛ kɔni don fana a ka Mali jamana kɔnɔna na ni o ye Seydou Oumar Traoré min ye radio bawle ye ale kɔni ta ye ni radio kofɔlen ye alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 sanba 2025 ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma a ka kiiritigɛko baara yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kiiritigilamaw ye laseli kɛ ko tɛnɛ nata ye juillet kalo tile 14 sanba 2025 Seydou Oumar Traoré ni an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ye décision min ta ale ka ko lahalaya kan k'u bɛna na o décision yɛrɛ kɔni laseli kɛ don kɔfɔlen na Bamako kɔnɔna na ni o ye an ka Mali faaba ye Kajolo kɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 sanba 2025 ko sanba 2025 ka don sanba 2026 kɔnɔna na ko kɔri ko campagne yɛrɛ kɔni tagabolo ka ɲi kosɛbɛ a kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu nisɔndiyalen yɛrɛ kɔni don ka d'a kan ko campagne yɛrɛ kɔni tagabolo ka ɲi ka sanga ni kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ Centrafrique jamana kɔnɔna na Centrafrique jamana ɲɛmaa ni o ye Faustin Touadéra yɛrɛ kɔni ale ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔna na maa minnu kɛmɛ ni ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ta jamana kɔnɔdenw kama a ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bila u kana fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ale ni kɛlɛya sabati jamana kɔnɔna na o ko jaabi yɛrɛ kɔni na jɛkulu fila bɛ Centrafrique jamana kɔnɔna na minnu fana tun ye kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ta ni ka Centrafrique autorité ma yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko jɛkulu fila yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛkɛminɛnw bila ni k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fara jamana autorité yɛrɛ kɔni kan ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka jamana jɔ ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na kunu juma juillet kalo tile 11 sanba 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na Ber Essia fanfɛla la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tombouctou région de kɔnɔna na k'a ka Mali finitigiw olu ye reconnaissance offensive dɔ yɛrɛ kɔni kɛ banbaci wale maaw ka bolimafɛn na min kun kɔnɔna falen don u ka kɛlɛkɛminɛnw ale ni carburant yɛrɛ de kɔnɔna état-major ka kɔrɔfɔ la k'an ka Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛlɛ kɛ dugumana na ko olu de kɔni ye banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ka ni bolimafɛn ye min kun kɔnɔna falen don logistique ale ni carburant na ko nka u ye frappe gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin ni bolimafɛn kofɔlen ma wale min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don bolimafɛn in kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen na ko Gossi secteur kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na
ko an ka Mali finitigiw a bɛ wagati jan bɔ olu kɔni kun bɛ ka jateminɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko a dɔw ko Banbati walemaw ka Bobo yɛrɛ kɔni sigin bɛ nin yɔrɔ in na. An ka finitigiw tilalen u ka jateminɛw la n'u sera ka tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Banbati walemaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ dɔw ye nin yɔrɔ kofɔlen ye o kɔni kɛlen u ye farabu kɛ ne ka ɲɛsin Bobo ninnu ma wale min kɛra sababu ye ne ka tiɲɛni don o bɛɛ lajɛlen na. Ko alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2025 Banbati walemaw olu kun bɛ ka an ka Mali finitigiw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni nɔna minɛ mena ka hale ni Asongo ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko nka Banbati walemaw kun tɛ min kalama o ye k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw kun b'a kalama k'a fɔ k'u bɛ ka u nɔna minɛ o ko hukumu kɔnɔna na an ka Mali finitigiw ka kɛlɛkɛ sanfɛminɛw olu kɔni ye farabu kɛ ne ka ɲɛsin Banbati walema ninnu ma wale min kɛra sababu ye ne ka u bɔnɛ u ni na. État-major ka communiqué kɔnɔna na a bɛ a kuncɛ ni hakilisigi kuma fɔli ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko Banbati walemaw ɲinini ni u bɔnɛni u ni na halisa an ka Mali finitigiw olu cɛsirilen don o baara in fɛ ko wa an ka Mali finitigiw bɛ u continuer o baara in fɛ fo ka taa fɔ ka Banbati walemaw bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na cogo min Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana bɛ se ka sabati jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na. An ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni y'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko kura yɛrɛ kɔni ko min ye trafic illégaux hale ni fɛn kuntanw donni an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni tɛ a kalama ko o ko ninnu yɛrɛ kɔni dabilala an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko juillet kalo tile 9 su ne ka don juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali douane maaw ka brigade mobile d'intervention olu kɔni ye saisiba dɔ kɛ Zantigila mara kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛla de la ko brigade mobile d'intervention ka cɛdenw olu sera ka u bolo da ko kɛ n'o ye ɲɛnaminimafɛn ale kɔni koli 24 de la ni o giriya yɛrɛ kɔni bɛ taa fo kilogramme 25 de la ni opération in kɛra douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ de kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na wa ɲan'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ u ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ min y'a yir'u k'a fɔ ko min ye ɲɛnaminimafɛn a kɔni kun bɛ nin bolimafɛn kofɔlen in kɔnɔna na ko kokayini ni ale yɛrɛ kɔni kun mana na feere a sɔngɔ kun bɛ taa fo sefa wari miliyari 1 ani dɔɔni de la ko maa ninnu kun kɛ bɛ ni ka dogo bolimafɛn dɔ kɔnɔna na kosɛbɛ cogo min n'i ma wolomali yɛrɛ kɔni kɛ i kun tɛ se ka a dɔn cogo si la k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn kun bɛ bolimafɛn in kɔnɔna na ko a bolimafɛn kofɔlen ale kun bɛ ka taa an ka Mali kɔrɔnya fanfɛla de la douane maaw ka brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ ni ka ni kokayini min yɛrɛ kɔni minɛ Zantigila mara kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni Banbati walemaw hale ni walijugukɛla ninnu k'u yɛrɛ kɔni bɛ u ka walijuguw yɛrɛ kɔni financer ni ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni feereli de ye jamana nɔrɔ yan fanfɛla la 16 y'a yira n'a k'a fɔ fɛnɛ ko an ka Mali douane maaw fo ka taa se brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ma a y'a yira n'a k'a fɔ k'olu bɛ ka sangaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan walasa ka dankari nin ko ninnu na ko o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka sebaya sɔrɔ douane maaw y'a yira n'a k'a fɔ fɛnɛ ko wariminɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ u ka baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye jamana ka lakana sabatili ye ko olu cɛsirilen don o ko ninnu na kosɛbɛ ni menace fɛn b'a kan ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ ko u cɛsirilen don fɛnɛ ɲɛnaminimafɛnw fɛn kuntanw fo ka taa se trafic illégaux ma ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ne ka nin ko ninnu bali an ka Mali jamana kɔnɔna na cogo min Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana bɛ se ka sabati an ka jamana k'a sɔrɔ ko fɛnɛ bɛ se ka yiriwa yɛrɛ kɔnɔ. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 8 san 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ye transition charte yɛlɛmalen kura in yɛrɛ kɔni ale ye o version kura in yɛrɛ kɔni promulgué Mali jamana kɔnɔna na an ka Mali conseil national de transition ni o ye CNT olu maaw yɛrɛ kɔni kun kelen ka sɔn a ma k'a fɔ ko ka transition charte yɛrɛ kɔni ko ka yɛlɛma don o kɔnɔna na o kelen ka o décision ta dɔgɔkun kelen o fɛnɛ kɔfɛ min ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale bɛ transition charte kura in yɛrɛ kɔni promulgué transition charte kura in ale bɛ yamaruya di furancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye a ka san 5 kɛ jamana ɲɛmaaya la tuguni ko wa ni nin san 5 in fɛnɛ kuntagala kɔnɔna na jamana ale ma se ka basigi yamaruya bɛ furancɛ fanga ɲɛmaa bolo tuguni ni ka dɔ wɛrɛ fara a ka san kuntagala kan fo ka taa fɔ ni basigi yɛrɛ kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna na wagati min na dɛ transition charte kura in kɔnɔna na yɛlɛma wɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna na ni o yɛrɛ kɔni i n'a fɔ transition charte kura in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛmaa
CNT membre ale ni gouvernement membre yamaruya kun tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo ni kalata yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ ka kɛ candidat ye o la a transition charte kura in kɔnɔna na furancɛ fanga ɲɛma CNT membre fo ka taa se gouvernement membre ma yamaruya bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ni ka kɛ candidat ye kalata nataw yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna na ni kɔni ye Mali donni étape kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ka jamana gestion baaraw yɛrɛ kɔnɔna ka da kan min ye furancɛ fanga ɲɛma an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni filɛ ne ka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o date yɛrɛ kɔni dɔn ka da k'a yirala k'a fɔ ko san 5 yɛrɛ de kɔni dilen filɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ma ko san 5 in fɛnɛ kɔfɛ ni basigi o mana an ka Mali jamana kɔnɔna na san 5 kura bɛ di furancɛ fanga ɲɛma ma fo ka taa fɔ ni jamana yɛrɛ kɔni basigira jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ furancɛ fanga ɲɛma CNT membre fo ka taa se gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ma yamaruya bɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ni kalata bɛna kɛ Mali kɔnɔna na don nataw la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka kɛ candidat ye o kalataw fɛnɛ na ko nka san 5 kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Mali yɛrɛ kɔni fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni basigira ko danbe ka di furancɛ fanga yɛrɛ kɔni na walasa an ka se ka kalata baaraw yɛrɛ kɔni bolo da Mali jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 10 san 2025 Seydou Oumar Traoré ni ale ye kunnafoni dila an ka Mali jamana kɔnɔna na radio bawlen ale kɔni ta ye ni radio kofɔlen ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ɲɛma a ka kiiritigɛ ko hukumu kɔnɔna na Seydou Oumar Traoré cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ale poursuivre la o de k'a ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa wɛrɛ yɛrɛ kɔni ma kuma minnu yɛrɛ kɔni ye kumaw ye minnu bɛ digi mɔgɔ la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko tɛnɛ nata in na juillet kalo tile 10 san 2025 Seydou Oumar Traoré ale kɔni ka verdict yɛrɛ kɔni bɛna fɔ ni o yɛrɛ kɔni kɛra min ye an ka autorité u bɛna sanction min ta a kama a ka nin ko hukumu kɔnɔna na u bɛ o fɔ nin don kofɔlen in de la hakilina jiginna mai kalo tile 26 tɛmɛnen san 2025 an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité ma olu ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da Seydou Oumar Traoré kan an ka nin journaliste kofɔlen ale kɔnɔnalen don fɛn minnu na an ka cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o de ye ko heure kelen ka sanga ni miniti 26 jakumata dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Seydou Oumar Traoré ale ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Guinée jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ni o ye Général Mamadi Doumbouya yɛrɛ kɔni kuma minnu ma bɛn jamana ɲɛmaa ma wa ko kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ digi mɔgɔ la cybercriminalité parquet maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla u y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na Seydou Oumar Traoré ale ka jakumata kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a bɛ ka kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ ko jɔn k'a la ko kuma ninnu bɛ digi mɔgɔ la o dun yɛrɛ kɔni ye ko ye ni cybercriminalité ale texte yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ɲagilen don kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u ye an ka nin journaliste kofɔlen minɛ ka ale yɛrɛ kɔni datugu cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni hakilisigi kuma fɔ Seydou Oumar Traoré kanubagaw ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko Seydou Oumar Traoré ale ka dossier ko in yɛrɛ kɔni ko a bɛ ka telite cogo ɲumanw na wa Seydou Oumar Traoré hakɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ a fan fɛ ko cybercriminalité ma olu bɛna o hakɛ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bato affaire in kɔnɔna na ko n'Ala sɔnna ma tɛnɛ nata in na juillet kalo tile 14 san 2025 Seydou Oumar Traoré ale ka kiiri yɛrɛ kɔni bɛ tigɛ nin don kofɔlen na don min na ni cybercriminalité ma olu mana décision min ta a ka ko hukumu kan u bɛna o yɛrɛ kɔni da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan nin yɔrɔ in na DMS TV ma an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma an b'a laɲini u fɛ k'u ka hinɛ yɛrɛ kɔni ɲɛsin Seydou Oumar Traoré ma ka da kan ni maa kofɔlen ye kunnafoni dila an ka Mali jamana kɔnɔna na min cɛsirilen don kosɛbɛ an ka Mali jamana ka ɲɛtaga a n'a ka yiriwali baaraw yɛrɛ kɔni na araba tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 Kajulu kɔɔrisɛnɛnaw ka jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ kɔni laseli kɛ a yira k'a fɔ ko san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na ko o kɔɔri campagne yɛrɛ kɔni tagabolo ka ɲi kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jɛkulu in président yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2025 o y'a sɔrɔ san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na o kɔɔriko campagne yɛrɛ kɔni baaraw yɛrɛ kɔni kɛra fo ka taa se 100 sara la 80 ko bɛɛ lajɛlen kɛra ne ka bɔ a baara la a y'a yira k'a fɔ ko min ye engrais ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni ko 100 sara la 80 ale ni 7 ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔla olu fɛ ko wa ɲɔni campagne yɛrɛ kɔni b'a kuma cɛ 100 in ka o yɛrɛ kɔni tɔ bɛ dafa ni o kɛra ko ka kɔɔri yɛrɛ kɔni sɛnɛ bɛ ɲa kosɛbɛ a bɛ tila ka hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ ko min ye Kajolo kɔɔrisɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ye san 2024 ka don san 2025 kɔnɔna na ko kɔɔrisɛnɛ campagne wariw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dira kɔɔrisɛnɛnaw ma Kajolo mara kɔnɔna na hakilina jiginna
Kajolo kɔɔri sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka laɲini ye min ye ɲina campagne yɛrɛ kɔnɔna na o de ye ka kɔɔri tɔni 21 yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ɲina campagne yɛrɛ kɔnɔna na. Kajolo kɔɔri sɛnɛlaw ka jɛkulu ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka nin kuma in kɛra sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni hakili sigi ka d'a kan i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw la an ka kunnafoniya kɔnɔna na min ye jɛkulu in ɲɛmaa ye o kun ye laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye campagne ye ko a menacelen don kosɛbɛ ka d'a kan ko fɛn ɲɛnama dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka don kɔɔri la. Nka a ye nin kunnafoniya min yɛrɛ kɔni cari harama tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2025 o kɛra sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen hakili sigi an ka san 2025 ka don san 2026 kɔnɔna na o campagne tagabolo ɲumanw yɛrɛ kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Centrafrique jamana kɔnɔna na. Centrafrique jamana kɔnɔna na kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ o kɛra sababu ye ni ka na ni faraliba ye ni jamana kofɔlen kɔnɔna na ka d'a kan jɛkulu caman yɛrɛ kɔni formelen bɛ Centrafrique jamana kɔnɔna na minnu kɛn bɛ ka maramafɛn yɛrɛ kɔni ta walasa ka dankari nin ko in na min ye Centrafrique jamana ɲɛmaa ale ye welemada kɛ ne ka ɲɛsin jɛkulu maramafɛntigi nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka kɛlɛkɛminɛnw bila u kana fara jamana kɔnɔdenw kan walasa ka bɛn ni keleya sabati u ka jamana kɔnɔna na. O ko jaabi yɛrɛ kɔni na jɛkulu maramafɛntigi 2 olu kɔni ye décision ta k'u bɛ kɛlɛkɛminɛnw bila walasa ka fara jamana kɔnɔden tɔw kan u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ k'u ka jamana yɛrɛ kɔni jɔ. Unité pour la paix en Centrafrique ni ne kɔni ye jɛkulu maramafɛntigiw ye minnu ka ɲɛmaa ye Ale Jarasa ye ale ni mouvement retour réclamation et réhabilitation ni olu fɛnɛ ye jɛkulu maramafɛntigi dɔw ye n'u ka ɲɛmaa ye Sanbe Bobo ye olu kɔni maa filaw bɛɛ lajɛlen ye laseli kɛ ko olu y'u ka jɛkulu in yɛrɛ kɔni ci u ye kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila ko bɛ fɛ ka na fara Centrafrique jamana autorité yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka bɛn ale ni keleya sabati Centrafrique jamana kɔnɔna na. Ni jɛkulu maramafɛntigi 2 nin yɛrɛ kɔni u ka laseli kɛ cérémonie yɛrɛ kɔnɔna min kun ɲɛmɔgɔyalen don Centrafrique jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Faustin Touadéra yɛrɛ kɔni wa ale kelen kun tɛ cérémonie kɛyɔrɔ in na Tchad responsable fo ka taa se Centrafrique responsable ma olu caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ cérémonie kofɔlen in kɛyɔrɔ la. Ni jɛkulu maa 2 nin yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ k'u bɛ u ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ci ni ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila kana fara Centrafrique jamana tɔw kan walasa u ka jɛ ka jamana jɔ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ o laseli kɛ o y'a sɔrɔ avril kalo tile 29 tɛmɛnen bolonɔ bilala bɛn kan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni na Tchad faaba la ni o ye Jamana yɛrɛ kɔni bɛn ale ni keleya sabatili ko hukumu na Centrafrique jamana kɔnɔna ni rebelle kɔnɔ 2 nin yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na u kɔni ye laseli kɛ ko Centrafrique jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na olu ka mouvement maaw kun bɛ kɛlɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ laseli kɛ k'u bɛna dankari o kɛlɛko nin yɛrɛ kɔni na ko wa Centrafrique jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛn ni keleya ko min yɛrɛ kɔni ɲɛɲini jamana kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna fara Centrafrique autorité maaw kan u ka o bɛn ni keleya ɲinini baaraw kɔnɔna na. Mouvement retour réclamation et réhabilitation maaw yɛrɛ kɔni olu ka ɲɛmaa ni o ye Sanbe Bobo yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛn ni sugandi k'ale bɛ kuma a ka mouvement maaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a bɛ layidu ta ko bolonɔ bilala bɛn kan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni na Centrafrique autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ Tchad jamana kɔnɔna na k'ale bɛ layidu ta ni ka o bɛn kan sɛbɛn kɔnɔna fɛnw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bato wa ka kuma kɔnɔna na a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Centrafrique jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ni o ye Faustin Touadéra yɛrɛ kɔni k'o ka continuer ne ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ani jɛkulu maramafɛntigi tɔw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu maramafɛntigi minnu yɛrɛ kɔni ma kɛlɛkɛminɛnw bila n'u ma sɔn ka u sen don bɛn ni keleya sabatili baara ninnu na Centrafrique jamana kɔnɔna na. Centrafrique jamana ɲɛmaa ka fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna a bɛ jɛkulu maramafɛntigi ɲɛmaa maa nu yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw bilali yɛrɛ kɔnɔna a bɛ tila ka segin ko kura ni ka welemada kɛ ka ɲɛsin jɛkulu tɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maramafɛn minnu bolo n'halisa olu ma sɔn kɛlɛkɛminɛnw bilali yɛrɛ kɔni ma a bɛ welemada kɛ u yɛrɛ kɔni ma k'u kana u ka kɛlɛkɛminɛnw bila u kana fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ale ni keleya sabati Centrafrique jamana kɔnɔna na walasa u ka se ka u ka jamana yɛrɛ kɔni jɔ ɲɔgɔn fɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka video kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.